duguba ti ja fo dɔ ka keguya dɔ ka kɛ laluma ye Bakari Sidiki k'a dɔn n'o ɲaamina ɲɔgɔn na ka ban i k'a dɔn dugu sigi a bi ja Bamakɔ a n'a lamini n'a bolomada dugu a tɛnkundugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo n'u waliɲuman dɔn Bakari Sidiki k'a dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bakari jamana kunnafoni a b'o de kofɔ nka baara in di kɛ abada fo maa damadɔ ka jɛ min ye fiɲɛ ye a tulukala k'a munumunu ka taa dasi ɲininka fo diɲɛ dan na o danganiya wale o bɛ Mamutu Surunin bolo min ye jaw ye k'o taa ni kumakanw k'o sarada i k'a dɔn sɔgɔmada in na min ye Sylvie Vartan ye ale wakili donnen don la sɛbɛnfura tilalen don ne ni ɲɔgɔn cɛ Bakari kunnafoni k'a sɔgɔbɛ k'a bandɛngɛmɔ ni k'a da lamɛnbaaw tulo kan ni Mamutu sɔnna an b'a daminɛ siga t'o la. Ne ko bala cogo bɛɛ di Bakari Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don Bakari Sidiki sɛbɛnfura in bi ko b'a bila sɛbɛnni na maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn an y'uru denmuso dɔ Hawa Seyidu Tarawele Gafure Hawa ko a k'i k'a dɔn kunun ko min ye Musa Mara ye a welela i k'a dɔn kiiribulon kɔnɔ ka taa ɲininka Bakari Sidiki ɲininkali in kɔni maa caman b'i yɛrɛ ɲininka Musa Mara yalima a ye ko kɛ de wa ɲininkali nka min kɔni dɔnnen don a ye sɛbɛnni dɔ kɛ kunnafoni di siraw fɛ i k'a dɔn min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kuma ma kuma min dulonnen don sariyatigiw b'a fɛ k'a dɔn nin kuma in kun ye mun ye a ko bɛɛ lajɛlen an ka to ayiwa an dafali fɛn ka n'an jɛ an ka to Ala kɔfɛ Bakari Sidiki i k'a dɔn yalima nin ye mun kuma ye sariyatigiw kɔni taara ɲininka nin de la Bakari Sidiki i k'a dɔn brigade d'investigation judiciaire min ye sɔgɔmada in na ye a bɛ wele tuguni ka taa ɲininka Fasiriba ko a ko Musa Mara politiki maa kelen min bɛ bi n'a jijalen don n'a bɛ wuli ka jɔ la a bɛ kuma fɔ ka sɔrɔ a tɛ sira i b'a sɔrɔ n'a kɛ Musa Mara kelen de ye n'o tɛ Bakari Sidiki politikimaw u da de na dɛ min ye araba tɛmɛnen Musa Mara a taara i ɲɛ da i k'a dɔn maa minnu minɛnen don fanga fɛ ka don kaso la a taara kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lajɛ fo kaso bon kɔnɔ min ye Ben le Cerveau ye Imam Sidibe Rose Vichère olu bɛ don i la alamisa min dar'o kan a taara Arasa Basi fɛ yen Kulukɔrɔ alamisa min dar'o kan min ye Bamakɔ kasobonba ye i k'a dɔn a taara ye professeur Clément Dembélé ani Imam Banjugu Isa Kawujim ani Mamadou Touré n'u k'a ma Lorowa denmisɛn minnu fana n'olu bɛ tɔnatɔn min ye MPM ani Senbasi olu fana minɛnen don a taara ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ kasobo kɔnɔ Bakari Sidiki k'a dɔn Musa Mara ka fɔ la nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye o min ye kasoladen ninnu ye ka t'u lajɛ ni ka t'u hakili sigi dama tɛ fana n'a bɔra u ka denbayaw a b'olu kuma ɲɔgɔn ye u hakili ka sigi sabula ale ka hakilina ye min ye i k'a dɔn u jigila kana tigɛ min ye don o don ye yɛlɛma masa ye Ala ye ayiwa min bɛ se k'a to don dɔ la kɔni u nabɔ o kuma u ka sigi o kan Bakari Sidiki i k'a dɔn Musa Mara ka taama ka taa ninnu lajɛ nin don sɛbɛnnikɛla ko politikima ka wuli ka taa ayiwa maa minnu lajɛ kasobo kɔnɔ Bakari Sidiki i k'a dɔn a b'i kɛ sira ɲɛfɛn ye ni fanga sera n'i ɲɛ Bakari Sidiki sabula n'i taara ye i n'olu bɛ baro min kɛ a bɛ kuma minnu fɔ Bakari Sidiki i k'a dɔn fanga t'o kalama nka n'i yɛrɛ laban na ka kuma dɔw fɔ kuma minnu kɔni n'a bɛ mɔɔw sigasɛgɛ walima u m'a kɔrɔ dɔn Bakari Sidiki Musa Mara welekun kɛra o de ye pôle national de lutte contre cybercriminalité o ye a ka nin kɔrɔfɔ min sɛbɛnnen ye dɛ Bakari Sidiki a ma se k'a faamu a y'a wele ka taa ɲininka u y'a convoqué brigade d'investigation judiciaire la BIJ o kɛra kunu Bakari Sidiki k'a dɔn kabini ayiwa salifana tile fo ka taa surunya tile binkuma na Musa Mara kɔni ani kiiritigɛlaw kumana minnu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛ la olu kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka hakilina ni kuma minnu b'a da a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ sɛbɛnnikɛla ko politiki baara a tɛ taa nin kɔ réseaux sociaux kuma a tɛ taa nin fana kɔ Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko Musa Mara ko ale dalen don
a la danganiya ne don k'a fɔ min kɔni ye awa kanubaw ni lapasabaw ye maa si kana siran maa si kana jɔrɔ ale welela de ka taa ɲininka ɲininkali bannen a taara kaso wa sɔgɔmada in na fana a welelen bɛ u bɛ taa kɔrɔfɔ tɔ walawala ni ka kow da jira ɲɔgɔn na Musa Mara kɔni a y'o kunnafoni di sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Musa Mara yɛrɛ tile nin waati in na min kɔni ye sariyatigiw ye ani u ti fama ɲɔgɔn ma sabula jamanakuntigi kɔrɔ ka avion sango ani marifa minnu nzana IBK tile la i k'a dɔn a kun welela sariyatigiw fɛ ka taa ɲininka kiiri kɛnɛ kan a bɛ min don a la ni min kɛra a ɲɛna a y'o sɛbɛn kɔrɔfɔ Bukari Sidiki nin kɔni bɛna k'a filanan ye waati surun kɔnɔ Musa Mara i k'a dɔn a ka wele politiki ma ja gɛlɛmanba don a ja kɔni ka gɛlɛn ka sababu kɛ mun ye an bɛ don min na ko bi politiki ji i k'a dɔn a sumana Bukari Sidiki politiki maa tɛ bilen min bɛ a bɔ wuli ka jɔba kɛ n'a ye bɔ Musa Mara kelen na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ tɔgɔ tun wɛrɛ Nouvelle Horizon an bɛ u fo ko ɲɛnɛminibaatɔ o taama yɔrɔ tɛ digɛda wolo ye kana siga ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Le Hogon Tijani Bamajɔ nin y'a ka fasiri ye Tijani ko min ye anw ka denmisɛnninkaw ka jɛkulu bolofara min n'o bɛ Togo jamana kan n'anw k'a ma ko président du conseil national de la jeunesse section de Togo a ɲɛma n'o ye Masa Musa Keita ye Masa Musa Keita jɔn ko Ala u y'a ye k'a kuma ɲɔgɔnya a kuma ɲɔgɔnyalen kɔ a ko maa dama min bɛ Maliden na bi n'o bɛ Togo kasobonba kɔnɔna na k'a dagosi k'a ka bon kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ an caman bɛ yen an bɛ bɔ an ka togodaw la burusi kɔnɔna na k'an tile ala an tɛ jigin Bamakɔ yan koyi an b'an tile ka taa Togo walasa an bɛ taa an dayirimɛ ɲini ka se ka bakɔrɔni ani fakɔrɔni k'olu ɲɛ bɔ sira la gɛlɛya minnu bɛ so kɔnɔ ni nafolo sɔrɔla i b'a ye k'a fɔ a gɛlɛya caman bɛ yen o bɛ baasi min ye CNJ Togo o ɲɛma n'o ye Masa Musa Keita ye a kɔni y'a jira Musa Tijani Bamajɔ la ni o de ye fasiri kɛbaa ye Le Hogon kɔnɔna na ko anw caman bɛ yen n'an bɔla k'an kunda Togo jamana kan n'an taara se i b'a sɔrɔ kalantan caman na caman bɛ yen olu ma taa lɔkɔli la wa an taatɔla fana i b'a ye k'a fɔ maa dɔ e y'a dɔn maliyɛn tɛ baara ɲumanya na an caman bɛ yen samaw bɛ d'an ma e tɛ maa min dɔn n'o ko a ɲɛma i ka nin sama in minɛ i ka taa di karisa ma o sama in caman de bɛ yen dɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔrɔgu don n'o sɛgɛsɛgɛli gɛrɛgɛrɛ taara yɛlɛ i la i b'i yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ maliyɛn ka ɲumanya tɛ banna a ma nɔgɔ o de kɛn bɛ caman ka kasoladon sababu ye wa caman fana bɛ o taalen bɛ u ka ko secteur informel i y'a dɔn kɔni o ye bololamisɛnnin baarakɛlaw de ye maa minnu bɛ n'u b'u tɛgɛla minɛ walasa u bɛ se k'u dayirimɛ sɔrɔ cogo min na o caman fana de bɛ o bɛ t'u sen don envers ninnu na e tɛ envers min sugu dɔn e ma kalan tɛ e la e taalen yɛrɛ sɔrɔ envers kɔnɔ a bɛ dafiri da la n'a di dafiri da la min b'a ko yɛrɛ tɔ gɛlɛya o de o caman bɛ yen sɛbɛnfura hakika t'u bolo sɛbɛnfura min b'u bolo a sɛbɛnfura dɔw bɛ yen u jɛlen tɛ awa caman fana bɛ yen kalan kɛbaliya sababu ye o kɔni ka wuli ka se anw ka jamana ka lasigidenso min bɛ yen ka se ka taa u ka sɛbɛnfura ko ka t'o jateminɛ o caman fana bɛ salaya o la wa n'i y'a ye o caman kɔni bɛ palon na Togo jamana kan minnu bɛ yen n'u t'an b'u dayirimɛ ɲini n'i ma sɛbɛnfura jɔnjɔn kɛ i yɛrɛ la ni nin y'a ɲɔgɔnko wulila i y'a dɔn kɔni e kɔni kɔkɔrɔma doli a bɛ gɛlɛya min ye CNJ ɲɛmaa ye Togo jamana kɔnɔna na n'o de ye Masa Musa Keita ye ale kɔni y'a jira fasirikɛbaa la sa k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ yen bi na jɔn ko ala an ka maliden minnu bɛ yen n'olu ka carte biométrique numérique ko kɛn bɛ gɛlɛya ye o kɔni o gɛlɛya kɛn bɛ ka suna tigɛ ka bɔ ale ɲɛna ko wa k'ale kɛlen nin tɔn ɲɛmaa ye Togo kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ o kɛra san 2024 wa a y'a jira fana k'a fɔ a ka mandat a n'o bila minɛn min kɔnɔna o de ye denmisɛnninka minnu bɛ yen n'olu taalen bɛ ɲinini na o ka ɲinini bɛ se ka ja u la cogo min na ani gɛrɛnden ni kɔlɔlɔ min bɛ u nɔfɛ a bɛ se ka wulikajɔ min kɛ walasa o kɔlɔlɔ o bɛ se ka baasi cogo min na ko n'i y'a lajɛ min ye kɛnɛw ye ani hakilinaw ye o bɛ n'o ta k'o sigi sen kan n'o dɔ bɛ tali kɛ seko ni dɔnko kan n'an k'a ma ko journée culturelle ka se ka Togo jamana denmisɛnninkaw o ni faso Maliba denmisɛnninkaw hali ɲɛmaaw n'o ye jamana marabaaw ye olu da bɛ se ka don
don ala cogo min na wasa gɛlɛya minnu n'o bɛ nin denmisɛnninkan ninnu da la n'u y'u ka kasoladon ye Togo jamana kɔnɔna na o bɛ se ka dabila cogo min na hali ni o bɛɛ lajɛlen ma bɔ ɲɔgɔn fɛ u ka bɔ dɔɔni kaso kɔnɔna na ni minnu bɛ segin ka na u fa jamana ka faso Mali b'a la olu ka segin wa minnu fana bɛ yen n'olu b'a fɛ ka taa ɲɛfɛ ka bɔ Togo yɛrɛ kɔnɔna na sira ka di u ma u ka se ka bɔ ɛlɛn ni o ka bɔ kaso kɔnɔna na nin ye ŋo sɛbɛ sɛbɛ min na y'a salo ka bɔ le Hogan kɔnɔna na Tijani Bamajo a ka fasiri don wagatigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 240 ani siɲɛ 5 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare fulakɛ ko kunun ko min ye Yusufu Bacili a welelen kun do awa kiiri bulon la ani kiiri tigɛlamaw ye ɲɔgɔn ye sɔmi kɔni gelen don u y'a jira k'a fɔ Yusufu Bacili a nɔminɛnen bɛ min na ala faranga Boubacar k'a dɔn kuma kun fɔlɔ la n'i y'a mɛn tubabukan na non lieu partiel Boubacar k'a dɔn ko nin fɔlen don fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko o tɔ timɛni a n'o ɲɛdɔnni o kɔni bɛna dɔn awa i k'a dɔn kɔfɛla la sabula dossier in yɛrɛ Boubacar i k'a dɔn ni Covid-19 ni jalaki binnen don Yusufu ayiwa Bacili n'a jɛɲɔgɔnw kan i k'a dɔn CFA wari miliyari 10 Covid kɛlɛli la i k'a dɔn wari de tun bɛ chambre commencé ka bolo kan ale dun ye président ye wari in kɔni dacogo n'a nacogo i k'a dɔn awa sɔmi kelen don k'a fɔ min kɔni ye majɛba ye o de bɛ k'o la Boubacar minɛkun ye nin ye a yɛrɛ bɛ waati bɔ sa a bɛ fanga bolo Boubacar sɛbɛnnikɛla ko n'i ye sariyacogow kɔni banbannen fɛn kan u b'a k'a sɛgɛsɛgɛ Boubacar nin kɔni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye i k'a mɛn tubabukan na ko non lieu partiel Boubacar o bɛ mun ko fɔ nka min yɛrɛ bɛ nin kɔfɛ a bilalen don ka taa cour d'assises de awa ɲɛfɛla la olu ka taa ɲininka Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko chambre de commerce et d'industrie président kɔrɔ Yusufu Bacili jugura bɛ kɛ sɔmi kɛra Boubacar k'a fɔ ayiwa a ye jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min kɛra sababu ye i k'a dɔn faso nafolo k'a munumunu fanga bonya munumunu fanga in bonyani bɛ kɛ sababu ye ale yɛrɛ ka nafa sɔrɔ o la kiiritigɛlaw kɔni bolo dar'o de kan sabula juge d'instruction min ye Mahamudu Fofana ye o y'a jira k'a fɔ wari in ye munumunu saloba de kɛ a tɛmɛna bolo caman na CFA wari miliyari 10 i k'a dɔn a wari in kɔni a dabɔkun kun ye ka taa min ye awa n'u datugulaw ye Covid-19 ko n'u datugu a dabɔkun kun ye o sanu de nka n'i ye miliyari 8 da a na kɛ o kɔni bɔra wari in na o ye munumunu salo caman kɛ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ sabula wari in dara munumunu fɔ Abidjan ka tila ka segin ka na Mali kɔnɔ Boubacar k'a dɔn a tɛmɛna bolo caman fɛ ani société caman sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni y'o jira k'a fɔ o sɛbɛndiyalen d'u bolo min ye cellule nationale de traitement information financière CENTIF Boubacar i k'a dɔn o fana ka wuli ka jɔ kun de ye wari kɔni k'a munumunu e ka se ka nafa sɔrɔ a la u k'o de ma tubabukan na awa blanchissement d'argent Boubacar k'a dɔn yalima sɔmi kelen don k'a fɔ o kɛra wa n'o dun fana fɔlen don o fana y'a damata kuma ye Boubacar sabula wari munumunu ni k'a don bolo caman na bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ a la hali wari bakuruba seginna ka na Boubacar o kɔni bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye tɔnɔ dɔ ye o ka sɔrɔ wari in na Boubacar k'a dɔn maa minnu tɔgɔ fɔlen don ko in na n'olu ye tɔnɔ sɔrɔ wari in ka nin munumunu salo la u t'a fɔlen don Boubacar i b'a ye k'a fɔ min ye awa n'i y'a mɛn présumé nin ko in présumé sɔmi kelen don minnu na Boubacar k'a dɔn Alpha Paul Gindo alu Bacili Soya Golfa Bacili Soya Banama Bacili Seku Daramera Seku Bacili Hamai Basum Alfuseni Jige Boubacar ninnu tɔgɔ de fɔlen don sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɔmi kɛra k'a fɔ min ye Yusufu Bacili ani ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan de ka wari in kɔni munumunu salo i k'a dɔn Abidjan jamana na k'a don bolo caman na tɔnɔ dɔw kɔni sɔrɔla la hali n'a sɔrɔla sariyatigiw y'a jira k'a fɔ minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye Boubacar olu ka bɔ a la k'a sababu kɛ mun ye dalu jɔnjɔnba tɛ yen min kɔni o sɔrɔlen don i k'a dɔn u nɔfɛ min ye Yusufu Bacili ye Boubacar ale kɔni bɛ to fanga ka bolo ka hali bi sɛgɛsɛgɛli dakun na sabula min ye cour d'assises ye Boubacar i y'a dɔn o kɔni ye cakɛda ye sariya bolofara dɔ don min yɛrɛ n'a kun jira la k'a fɔ o ka dabila ka taa bila bolo wɛrɛ kan Boubacar nka a laban bɛna taa di o de ma
jamana sariyasunw n'i ye sarakisɛw ta k'a lajɛ u bi fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ min kɔni jɛlen don Boubacar Sidiki k'a dɔn kiiritigɛlaw kɔni labɛnnen don kosɛbɛ min ye nin kiiri in ye ka se k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ k'a gun sabula min ni min wele don jalaki la Boubacar Sidiki o fanga ka bon kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw dun olu fana ma ban Boubacar Sidiki k'a dɔn awa kiiritigɛlaw ni Yusu Bacili u laban na ɲɔgɔn ye awa bɔgɔ jɛnnen kan hali o yɛrɛ waati tɛ mɛn nka an bɛ dɔnni minɛ ko bi maa bɛ se ka sɔmi k'a fɔ min kɔni ye nin ko in ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn a gɛlɛyalen don kosɛbɛ don dɔ yɛrɛ tɛmɛna a kun fɔra yɛrɛ k'a fɔ Yusu Bacili k'a bilala koyi Boubacar Sidiki k'a dɔn bilali ani minɛni sina ka na gun ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ a kun fɔra ko CFA wari miliyari 4 o de ka sara caution ye min bɛ se k'a to a bɛ bila nin kuma ninnu kɔni nana fereke miliyari 4 in ma sara bilali kuma nana fɔ Boubacar Sidiki ka tila ka minɛni tugu a la o kuma mun ni mun de bɛ yen mun ni mun b'a kɔfɛ min ye jamana sariyatigiw ye u labɛnnen don min kɔni ye wari dunko kɛlɛ ye walima wari munumunu salo Boubacar Sidiki k'a dɔn kɛlɛba de bɛ senna bi hali n'o y'a sɔrɔ maaw dan tɛ ko caman na nka nin ko in kɔni bɛ senna sabula min ye faama caman ye a kɛlen bɛ k'olu tɔnsi jɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le républicain worodugu jɛko ani foroba ɲada sɛbɛn fura in nin y'a boliko 7,297 n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ka fasiri ye nin ye o ye Musa Samba Jalo ye a ko min ye anw ka faaba kɔnɔna ye Mali kapitali ko sɔɔni min ye bɔlɔnfurancɛw ye ani dankunbɛba ninnu n'o ye Carrefourbaw ye min ye dibi ye k'o kɛlɛ ni an ka lampadaire solaire ye olu kɔni bɛna sɛbɛkɔrɔ sara da min ye maanifin i taamatɔla f'i ka miseli tɔmɔ hakilina ninnu u taara an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɛ général d'armée Assimi Goïta nka n'i y'a lajɛ i b'a ye kununko ntɛnɛn ka fɔ ne ntɛnɛn tɛmɛlen n'o bɛna juillet kalo tile 14 ma san 2025 n'i y'a lajɛ k'a dugu jɛ Tarata la min ye nin hakilina ninnu ye ka lampadaire ninnu ta ni k'a di délégation spéciale ma o ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya tun bɛ ɲɔgɔn na an ka dankunbɛw n'i ye u lajɛ yɔrɔ caman bɛ yen ni su kɔni ko la ka ban dibi bɛ don yen ni dibi di donna yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ hakilinajugu tigilamaw u caman bɛ yen olu de bɛ t'u ka mobili jɔ dibinin na ka waleyajugu ni ka o bolo da walima bingani wale ka taa tɛmɛsennamaw k'olu sɛgɛrɛ wa min ye maa min n'o bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa kɛrɛfɛ n'o y'a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnlen ye an ko a ma ko conseil spécial du président de la transition n'o ye Agibu Danbɛlɛ ye Danbɛlɛ a kelen kɔ ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka nin ɲumanya wale ni a wulikajɔw bɛ senna a bɛ ɲini ka waati jan bɔ anw yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la o baw k'a minɛ Torokɔrɔ fo Kalabankoro donda i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɛra yeelen ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ko Bamakɔ n'o y'an ka faaba ye nin bɛɛ lajɛlen de ko k'a ɲɛ ni k'a sanango k'a jɛ Bamakɔ min ye yeelen ye a kɔni a kana to kun fana maa si ye bɔlɔnfurancɛ janba ninnu ka yeelen kɔni tura la ka taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ tile de kɔni o bɛ fɛn ninnu mansin ninnu bɛ tile de bamayɛlɛma su ma ko ka ban ni ka se k'a yeelen k'o sarada bɛɛ lajɛlen ye ko maa man ka saliya o la nka n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye Agibu ka kɔrɔfɔ ye halisa n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka conseil spécial ye a ko yeelen mana jɔ sira kan hali dingɛ minnu bɛ sira la ni taama senna taamanaw olu bɛna taloni k'u dafiri k'o bɛɛ lajɛlen na dabila accident n'o sɔrɔ ka kasara ye o caman bɛ yen olu caman bɛ dala kuru joona wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen bingani wale min bɛ taa ni ka maaw sɛgɛrɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ yen ni yeelen tɛ yen ni yeelen ko bɛ kɛ sabu ye ni ka kɛnɛ jɔ ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka fɔ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ ale ka kɔrɔfɔ baalen kɔ min ye délégation spéciale ɲɛmaa ye Bala Tarawele cɛkɔrɔba i b'a ye k'a fɔ ale fana a ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta a bɛ fo k'a sɛbɛkɔrɔ fo bawo ni hakilina min filɛ nin ye dɛ a bɛ ka olu yɛrɛ de dɛmɛ u ka baara la n'o ye délégation spéciale ye mairie ba kɔnɔna na wa ko nin baara in bɛna kɛ sabu ye yɔrɔ caman bɛ yen i n'a fɔ n da tun b'a la kuma daminɛ kɔnɔ cogo min na a lamɛn kosɛbɛ boulevard de l'indépendance ka taa se école de la république ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yeelen ye min ye tour d'Afrique ye ka taa se golf ma nin yeelen a na sarada nin yɔrɔ kofɔlen in fana na min ye Solomani Bugu ye ka taa se Moribabugu ma o bɔlɔnfurancɛ janba i b'a ye k'a fɔ
fo yele a bolo na turu yevana mi ye rond-point hippopotame ye no ye Maliba rond-point ye ka taa rond-point Cabral la Lafiya Bugu nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yelen ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye axe min bɛ n'o ye furancɛ ye k'a minɛ Carrefour de l'école normale supérieure la ka taa Carrefour de l'école de la liberté la nin bɛɛ lajɛlen fana na kɛ yelen ye boulevard de l'indépendance ka taa se échangeur cinéma Babemba ma yelen na sarada nin bɛɛ lajɛlen na nka lampadaire wulubana minnu bɛna turu ye n'a yelen n'a fɛnna hali si vinkuru la i bɛ se ka misali tɔmɔ i b'a ye k'a fɔ lampadaire de ye type Jaguar ye i y'a lajɛ a yelen ka di a yelen sɛbɛkɔrɔ wasalen don wa ni yɔrɔ minnu kofɔlen filɛ nin ye olu kɛlen k'aw ka yelen sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen dibidibiniw na hali anw ka togodaw la bɔlɔnfurajɛja minnu b'a kɔnɔna na ko ɲɛ bɛ na si nin bɛɛ lajɛlen ma. I jɔ dɛ e ko conseil dɔgɔ Agibu Danbɛlɛ Agibu Danbɛlɛ i kana bin ni n ka ci ye dɛ a fɔ Asimu Goyita ye ko o tuma anw t'a la de wa aw t'a la cogo di i n'a fɔ yɔrɔ jumɛn Dumasana fajigila fo fɛn la o tuma ne ma anw t'a la yɔrɔ minnu sarada la sisan o yɔrɔw t'a la wa olu b'a la kɛ n ko ko ten ko les routes rurales les routes rurales ani les routes urbaines les routes urbaines ba kɔnɔ bɔlɔnfurajɛ ninnu n'o siraw ye goudron dawolow dɔrɔn tɛ koyi hali karew kɔnɔ o fɔra walasa e tun b'o fɔ o bɛ s'aw ka yɔrɔ la mais précisément de Dumasana nafaji est-ce que ça a été précisé bɛ ka briefing de sama ka t'i ka côté la mais il le faut de Dumasana jusqu'à nafaji voilà nam min ye Agibu Danbɛlɛ ka taa se délégation spéciale ɲɛmaa ma mairie ba kɔnɔna na n'o ye cɛkɔrɔba ye Bala Traoré Kolosi don ale bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ka danaya dala kan a ka sugandi k'a kɛ délégation spéciale ɲɛmaa ye mairie ba n'o ye mairie district o kunna o to a la nka a y'a jira fana k'a fɔ a n'a ka maaw n'a baarakɛɲɔgɔnw n'u fara ɲɔgɔn kan ni lampadaire ninnu kan ka turu yɔrɔ o yɔrɔ la u n'a turu i n'a fɔ a laɲinina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ cogo min na wa bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ polisiw m'a ko ka ban maanifinw ka yaala yelen de la fo ka taa fɔ sa tileseni kuncɛ bɔra nin ye sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ Musa Samba Diallo a ka fasi wala Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura bigo m'a bila bɔli la maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn a tɔgɔ de ko Demba Conte Demba ko a ko an ka taa Koro lɔkɔliden minnu bɛ lɔkɔli karamɔgɔya kalan kan k'a kɛ wala Sidiki i k'a dɔn k'olu de ma élève maître min ye IFM wala Sidiki i k'a dɔn a wa lɔkɔli karamɔgɔ kalandenw u bloquelen don dɛ ka da wala Sidiki i k'a dɔn wari min kan ka ta ka d'u ma n'u bɛ na so walanbila in na wala Sidiki i k'a dɔn u bɛ ne ka kalo caman bɔ wari in sɔrɔbaliya kɔni kelen b'u bolo degun ye wala Sidiki a dɔw b'a la hali u tɛ se ka jigin dugu kɔnɔ bilen ala ni sɛgɛn fɛ sɛbɛnnikɛla ko ko in daminɛ min ye lɔkɔli karamɔgɔ kalandenw ye wala Sidiki ko in daminɛ jɔnko ko in kun ka di kosɛbɛ sabula kalo o kalo u ka allocation financière wala Sidiki k'a dɔn a tun suru jufa kɔnɔ ten ngami maa min n'o ye Abubakari ni Dumbo o y'a jira k'a fɔ jɔnkala ale yɛrɛ tun y'o sɛɛrɛ ye wala Sidiki ko in daminɛ kɛra nin cogo in na nka sanw tora ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kalo tora ka fɔ ɲɔgɔn kɔ gɛlɛya nana bari ɲɔgɔn kɔfɛ wala Sidiki fo ka n'a kɛ u ka wari sarata yɛrɛ nana caya sabula kabini octobre kalo mai juin wala Sidiki k'a dɔn ka taa fara u ka bourse de vacances kan nin si sɔrɔ tɛ wala Sidiki k'a dɔn u ɲɛ bilennen don koyi dɔw kɔni kan ka na u fasow la wala Sidiki i k'a dɔn walanbila in na i k'a dɔn ni maa min ye Koro ta wala Sidiki i b'a ye k'a fɔ a lɔkɔliden caman bloquelen don min ye internat yɛrɛ de ye hali dugu kɔnɔna k'a fɔ k'u bɛ se ka bɔ yen o kuma t'a la Jibiri Sidibe ale y'a jira k'a fɔ ayiwa u bɛ ne ka kalo 3 bɔɲɔgɔnko bɔ wala Sidiki u ye kulekan bɔ fa bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ don kulekan in barika bonyanen u nana kalo 1 ni tuusiw la wala Sidiki kabini o kɔni kɛra sa fo bi u sigilen don k'u da wa o tuma ko in a bɛ jɔnni de bolo wala Sidiki k'a dɔn wariko in a bɛ jɔnni de bolo wariko dun foyi tɛ se ka wariko yɛrɛ ɲɛnabɔ ni wariko tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle édition kɔnɔ
ɲɛdangura karamɔgɔ dɔ b'a tungara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le hogon le hogon Tijani Bamajɔ nin y'a ka fasiri ye kokura Tijani ko min ye o koro kelen ye dɛ e ko san dɔ nana o san na kojugu walima samiyɛji a bonya kojugu a kɛra sabu ye étage n'o ye R+1 ye ka se k'a dafiri muso dɔ n'a den da la la hawla wala quwwata illa billah. N'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye juillet tile 9 ye ka bɛn n'o bɛnna araba ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ nin waleya cɛjugu ni nin jigitigɛ wale a bɔla ka kɛ o de kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ a kɛra ani yɔrɔ min n'o a ka surun la kosɛbɛ o de ye école Jibril Bari de Koro ye min ye école Jibril Bari o min bɛ Koro yɔrɔ fɛ nin bâtiment min dafirilen filɛ nin ye samiyɛji sababu i b'a ye k'a fɔ ani lɔgɔliso in man jan ɲɔgɔn na wa a bɛ ko béton de kɛla koyi i b'a ye k'a fɔ béton kɛ maaw de taara da béton in kɔrɔla la k'a sɔrɔ a ma ja kosɛbɛ a kɛnɛkɛnɛ muso ko b'olu la ayiwa maa t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ koyi a ma jiri kun t'a kɔrɔ wa jiri kun b'a kɔrɔ kɛ ni minɛn minnu fana kan ka don a la n'o ma dafa dun o fana ye tiɲɛ ye bawo fasirikɛla a kɛn bɛ k'o bɛɛ tɛrɛmɛ o a ko maa minnu bɛ yen nin yɔrɔ dafirilen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u ye kunnafoni sɔrɔ da garantilen minnu kɔnɔna na min ye nin dutigi in ye ale n'a muso n'a den muso yɛrɛ o bɛ san 32 la den o bɛ san 6 bɔ ɲɔgɔn la cɛmanin don wa i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ kɔni dafirilen kɔ n'o ye béton in kɔni tulen kɔ wele kɔni bilala siɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen nana ka na dɛmɛ don u bɛ taa se ninnu ma waati min na béton wulilen kɔ ka bɔ u kan i b'a ye k'a fɔ o y'a sɔrɔ cɛnni kɛla n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye dutigi yɛrɛ ye n'o ye muso in furukɛ ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna a tala ni ka taa n'a ye labitaani Koro o labitaniso la wa min kɔni kɛra nin ko sababu ye maa minnu bɛ yen n'olu b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ u ko sopaseman ɲɛnama k'o de ma kɛ so in jɔtɔla o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen siman hakɛ min ani bɛlɛ ni cɛncɛn hakɛ min kan ka don ɲaami ɲɔgɔn na o mélange o hakɛ o ma labato kosɛbɛ o fana tɛmɛlen kɔ kokura nɛgɛ hakɛ min n'o fana kan ka don a la ka se ka béton kɛ o nɛgɛ o fana o norme ma respecté ni i kan ka 8 a fɔ 12 kɛ ni ayi 12 bɛ kɛ poto de ye n'i bɛ fa b'i la je suis un ingénieur en maison sojo kɔni maa b'o fɔ n yan donc i bɔra producteur d'artiste la sisan i kɛra non BTP c'est à dire kuma bɛɛ i bɛ sojo la Bakari Sidiki i bɛ caman dɔn a na hali ko faraji mètre hakɛ min kan ka k'a la walima n bɛ nin bɛɛ dɔn a banna nɛgɛ kɔni tɛ a oui a ko filɛ an bɛ nɛgɛ de minɛ k'a suma ni nɛgɛ ye n'a ka ɲi n'a ma ɲi i m'a daminɛ n b'o f'i ye dɛ ne ka masɔnkɛ ko ne ma ko ne ko nɛgɛ jumɛn bɛ sa ko 12 ne ko 12 ya 12 ye fila ye a mina ni ne ko 12 ko awɔ patron 12 ye fila dɛ ne ko 12 ye fila cogo di c'est 12 ou c'est pas 12 12 ye fila ye nin kɔnɔ sa ko 12 misɛnmani ani 12 kunba ayi 12 simple bɛ yen 12 plein bɛ yen nka 12 misɛnmani ni 12 o fana ye nɛgɛ sugu jumɛn ye i b'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka 12 simple 12 plein bɛ yen 12 simple bɛ yen olu tɛ suguya kelen o bɛɛ bɛ faamu o bɛɛ n'a dɔnyɔrɔ don so la ne ko 12 misɛnmani ani 12 kumabani ayiwa naam min ye Tijani Bamajɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko in kalama kosɛbɛ o y'a jira k'a fɔ so in ani makama min n'o kun ka k'a jɔtɔla o si ma ɲɔgɔn sɔrɔ a la siman hakɛ o ma labato bɛlɛ ni cɛncɛn fo ka taa se nɛgɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu si ma labato o de bɛ kɛ sabu ye so caman bɛ u bɛ dafiri ko nka ko n'i y'a jateminɛ Koro kɔnɔna na bi maa caman bɛ ala kɛn bɛ ka fataw kɛ maa minnu ye n'o de ye ka sɔrɔ jidi caman kɔni bɔ n bɛ bɔgɔsojɔ la k'u ɲɛsin simanso ma n'i ma ɲɛ k'i bɛ simanso fana jɔ ko o n'a jɔli makamaw de bɛ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ ye norme dɔw bɛ yen nanzaraw ka fɔ o y'a nanzara fɔ ye matériel minnu kan ka don a la i kan k'olu de sariyaw labato walasa i bɛ se ka kisi n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw ma nin ye kosɛbɛ sɛbɛn n'an y'a salo ka bɔ le hogon kɔnɔna na Tijani Bamajɔ a ka fasɛrɛ don Bakari Sidiki an bɛ taa dabiya i k'a dɔn kiliniki Bakari Sisɔgɔ kiliniki Bakari Sisɔgɔ i k'a don da la san b'a sɔrɔ dabiya kiliniki kura min dayɛlɛla n'a tɔgɔ dalen bɛ i k'a dɔn Babani Sisɔgɔ fa la i k'a dɔn Bakari Sisɔgɔ i k'a dɔn Futango Babani dɔgɔkɛ Futango Babani dɔgɔkɛ Futango ale taara kiliniki in dayɛlɛ ko dabiya k'a ka furakɛ dabiya u kana sɛgɛn bilen Bakari Sidiki k'a dɔn n'an y'an sigi kiliniki in da la an bɛ Tezara premier furu ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛɛ bɛ ne ko bala cogo bɛ di
Bɔra Sidiki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon o don Mali horizon a bɔra ko siɲɛ 300 siɲɛ 10 maa min ye nin sɛbɛnnin in kɛ Bɔkari Sidiki i k'a dɔn ko olu ye kunnafoni sɔrɔ vérificateur général la cité des enfants o ye cakɛda ye min sigilen don Bamakɔ i k'a dɔn Seko ni Dɔnko Bɔkari Sidiki nka a bi denmisɛnninw de ka taabolo ko fɔ kosɛbɛ vérificateur général tɛ tɛmɛ yɔrɔ la k'a ka dɔgɔ walima a yɔrɔ ka jan $8 vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ a bɔra k'a fɔ o de kɔni bɛ a bɔ dibi la dibi min barika ka bon gale min ye sɛbɛnniw ye wari sɛbɛnni wari donda ni wari bɔta o ɲɛ dɔn dɛ Bɔkari Sidiki i k'a dɔn cité des enfants Bamakɔ yan a min ye san 2022 23 24 25 janvier kalo tile 31 la Bɔkari Sidiki i k'a dɔn ayiwa cité des enfants min ye a kan ka sɔrɔ min kɛ a n'a kan ka wari min bɔ ayiwa makama ani sanu na Bɔkari Sidiki nin bɛɛ lajɛlen ye dibi ye o de la a y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa jatew minɛ k'a ye k'a fɔ Bɔkari Sidiki i k'a dɔn wari bɔta wari donda i k'a dɔn si kelen si dɔnnen t'a la ale kɔni ka jateminɛ na $8 Bɔkari Sidiki o bi yaala la fa dɔ fɛ o k'i bɔ yen vérificateur général a ye jateminɛ kɛ baara yɛrɛ taabolo la ministre min n'a sɛmɛnen b'o la o de ye ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille Bɔkari Sidiki u kan ka wuli ka jɔn min kɛ o de ye conseil d'administration maa minnu kan ka ta u la Bɔkari Sidiki i k'a dɔn a bɛ ne ka waati jan bɔ o maa tɛ yen maa ma sɔn de ka bila o la min ye comité culturel pédagogique min ye cité des enfants conseil d'administration o de kan ka wuli ka jɔ fana bolo da Bɔkari Sidiki min ni min kan ka kɛ baara la a wari kasabi bɛ bɛn min ma an'u kan ka min kɛ ka bɛn hakɛ min ma nin si tɛ yen o kuma mun de kelen don Bɔkari Sidiki i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ a y'a ɲini k'a fɔ min ye ministre ye musow ka ministre Bɔkari Sidiki a ka ko walawala mɔɔw ka taa ka bila conseil d'administration na Bɔkari Sidiki waasa hakilinaw ni taabolo bɛ se ka dɔn cogo min nka min ye cité yɛrɛ ye wari majɛ dɔ bɛ yen $8 Bɔkari Sidiki ale kɔni y'o sɛbɛn min na Bɔkari Sidiki o kɔni de ye sɛbɛnfuraw yɛrɛ minnu ni minnu bɛ yen sɛbɛnfura la Bɔkari Sidiki u jɛlen tɛ u labanna tuguni ka taa compte dɔ dayɛlɛ banque la olu tɛ se k'o k'u yɛrɛ ma o u b'u sɛbɛn sɔrɔ ministre de la olu de b'u yamaruya a ka nin compte in dayɛlɛ a y'a kɛ tan nka n'u yɛrɛ taara u k'u yɛrɛ ma dibi b'a la o k'i bɔ yen Bɔkari Sidiki k'a don so min na fana min ye ayiwa patantiw ye ani sugubulon minnu dir'u fɛ Bɔkari Sidiki k'a dɔn wari dɔ kun kan ka sara ayiwa cité $7 n'a kunkan fɛ o wari bɛ min Bɔkari Sidiki nin bɛɛ lajɛlen ye défaut ye défaut min kɔni ni Ala ma jan kɛ n'a ɲɛ ma sɔrɔ e ko in tɛ da sariya bunakun ka di Ala m'an kisira sabula sariya b'a bɛɛ fura ka bɔ yen ka na ni mɔgɔ sariya b'a ɲɛngɛ dɛ sariya b'a sɛbɛkɔrɔ ɲami wari tɛ dunna tugu jamana in kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa matin horizon kɔnɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun n'i ye Mali horizon bila ne b'a ta fari maa min ka fasiri ye nin ye o ye Lamini Bagayɔkɔ ye Lamini ko min ye forces armées maliennes ye u y'u deli nanko lama n'i y'a ta k'a lajɛ an ka sɔrɔsi ɲɛmaa dɔ o kɔni o ye kɔrɔfɔ ta ni k'a kɔkɔrɔma don kosɛbɛ n'i y'a lajɛ anw ka sɔrɔsiw ka ɲɛmaayaso min bɛ yen n'o ye état major général des armées ye olu y'a jira k'a fɔ min ye Kayi région ye min ye terroriste laka maa 7 olu kɔni olu taara kiyama n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye juillet kalo tile 12 ka dugu jɛ 13 la san 2025 terroriste u dagayɔrɔba dɔ tun bɛ yen wa min u ka kɛlɛ kalancogo ye n'an k'a ma ko camp d'entraînement o fana o bɛɛ lajɛlen kɔni kunnafoniw sɔrɔla a kan wa i b'a ye fana k'a fɔ a bɛ furancɛ min kɔnɔna na n'o de ye Bamadugu ye Bamadugu o kɔni o bɛ Madina k'a wɔrɔ o bɛ Nara mara fɛ n'i y'a lajɛ ani Nara mara yɛrɛ cɛ ye kilo 25 bɔ ɲɔgɔn kɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kunnafoniw sɔrɔlen kɔfɛ k'u to u ka senfirifiriw ni bolofili ni senfili la k'u taar'u bɛɛ lajɛlen ka ko ba n'i y'a lajɛ kungobolo dɔ fana filɛ nin ye Kayi région na an k'a ma ko Ahuru n'i ye a lajɛ min ye o kungobolo fana ye ko forêt de Gagal a fɔ Galgal
o fɔra ye n'o ye kungobolo ye o fana ni awuru cɛ ye kilo 25 bɔ ɲɔgɔnko ye kilomètre 25 b'a ye k'a fɔ kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ ni maa ninnu fana o bɛ wuli ka jɔla ye ni yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen de gosila ɲɔgɔn fɛ waasa min ye maa kana se ka bɔ a la n'i ma ɲɛ i bɛ kɛlɛ kalan i na t'o tɔ kalan k'i ma mɛlɛko i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ forces armées maliennes donc ala kunnafoni binna tugun k'a fɔ min ye juillet kalo tile 14 san 2025 an ka convoi dɔ wulilen kɔ ka bɔ ANEFIS k'u b'u kunda Kidali kan min ye terroriste lakaw ye e ko o ma taa jan da an ka sɔrɔdasiw ɲɛ wa n'a jala a bɛ chef la bawo kunnafoni lankolon minnu b'a la ka tɛmɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la k'a jira k'a fɔ min ye terroriste lakaw ye k'u ye se sɔrɔ an ka forces armées maliennes kan a bɛɛ manamana kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ u kɔni u kɛn bɛ ka mobili dɔw jɛnilen jira k'a fɔ olu ye o sebaya de sɔrɔ ka taa sɔrɔla kunnafoni sɔrɔlen kɔ k'a fɔ u b'a fɛ ka jan da forces armées maliennes ye avion kɔni wulila k'u dulon sani dugu tɛ u ye cili ni dasili min da u kan n'u bɔr'o la u n'a tɔ lakali nin ye n ko sɛbɛ min na y'a salo ka bɔ Mali horizon kɔnɔ Lamini Bagayoko a ka fatiri don o kɛlɛ a bɛɛ kun ye banɔnɔ kasa ye maanifin sali dali banɔnɔ mina u ti taa yɔrɔ jan waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan an b'i ye kɛnɛ ka sɔnkuraw bi bɔ asafurula to mana don su in na Bakari to mana don su in na segi bi kɛ kana jiginna wariko yɛrɛ de gɛlɛyara e tɛ taa ni wariko ye dɔɔni n taa n'o cogo ci denbatigi o ma diɲɛ bɛ wuli wa a wulilen kɔ dutigi kɔni kamana mana gan i ka diɲɛ wuli la Bilali ye buru fiyɛ de ya Bilali ye buru fiyɛ wa ne bɛ Bilali ka buru in yɔrɔ dɔn n'i m'a fiyɛ n ka bogo dun n'a kɛ ɲɛgoya e tɛ ne dɔn Bilali kɛ bɛ ka buru bila yɔrɔ min n'i y'a yɔrɔ dɔn n'i m'a fiyɛ yanni Bilali ka sa yɔrɔ tɛna jɛn e la o a banna Ala bɛ ŋɛniya ayiwa o de ka ɲi ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Ahmed Jakite ale nana Sylvie nɔ bila min ye Mamutu Surunin fiɲɛ turukala tun b'ale bolo sɛbɛnkɔrɔ kalani Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa salam.